العالمين بمنون Etienne Sagi. Ah, bon, on a d'accord, tu tiens. Comme tu dis. Ça va. Ma foi, tu dis ça. Ma foi, il voit tout, il est allé, il m'a dit vous. Le wati yanga ka wati. Anga ka wati, ame seli fanana, ame seli tle savana. Ah, ko en fait la tle seli tle savale. Clé ça va. Ouais, mais bamana ba fe ka ko malangolo ne bisu fo signé savana. Ngoye afana sa kono ketan sa. Et vous faites un Parce que ngoni akara chogo. Jata bi damene fula ga bien la vanda. Jata se ga damene bela nyongo fe. Ya chere la. Fem bi damene hada mo dem fe. Ab damene mala ka lava mala. Donc ma mun la bana o kana mina ga ko jugudo. Voilà. Ko na ke jugudo. Ya klit se ga be nyongo fe. Voilà, otewa. Ewa mafo selite mena. Ala kanga selu chaya ka hamene ko benno go ya ka gese ko foni ka shini kene yadi. Ka bara irwa. Ba bi ya fama. Ala ka ya fam be. Ah wa, an ko ni ya fara. Ala ka ya fam be ma. Ewa Etienne, bi mbadon eko chama mbo ekuma sabata chama ya. Kele fila saba, akuma chama uteme sabaka. Oui bon. Ni musa saba mumo lutafu musa chama diga. Bafo chama ma chanjugudi. Ah? Oui tiens. Ni musa saba uche mumo mufo. Bafo muso chama diga. Ma fo saba lebe dora macha. Ah, kuma andige lenteni na. Afamuna no saba ya chama yo. Nati bana kelenga kera fula sabadura kera chama. Potea. Ma fo bismillah. Comme tu dis wati tu dis? Akausa. Akausa. Wala ka benya. Ami. Etienne yare. Ko ala bise ko la de. Okay. Nyefla ko nyefla fembe. Me nyefla ti nyoye. Nyefla ka nyoye. Nyefla li fembe. Me nyefla re se ke nyoye. Ay ko ni foni tara dungare la. Ni tara dungare la ko u fera u seka ke nani ka u seka nyoy. Ay o ba fa ko mundo foye ko ala be se ko ko nyefla li fembe ye me nyefla se go nyoye. Nyefla. Ako mo yoro famia. Mo famu. Ala ka ko ni ma ka ko ti kele. Na la ko mun ko le ko e ma te ko. E si no ginye go nyefla li fembe ye. Me nyefla re be kreve nyon kreve me u tseke nyon ye. U manja nyon na ere. Ko beni de ko do. Nyefla ni. Ko beni de ko isera chogo la fenkele bi de ko. Wi go bi kenya. Wa fe ko do fu. O te ba. Beni de ko do. Donc nyefla de ko e muye. U se ke ginye ko be me u tseke. Mo yere da mat seka nyon. Kuma bugodek. Ya famu sa. Donc nimbe ala ka sebaya de yira. Ala ni ma shiti kele nala ka ko mun ke ma ta kana nyini ko nyini ti se ka fenzora. Cherela. Ah ko nyerela. Ko tege akasuru dala. Akasuru konobara la. Mais pour que tege ka se konobara ma fa ka tena dafe. Awo. Tege se ka do. Voilà. Abita me dali fe. Abita me dali. Ko konobara la soro. Voilà, nyefle ni. Bon ala ka ko bita, ala ka ko e sababu. Voilà, bo fa ko do fon yi. Ande bu ko te ka fenge, te ka pam kuno. Imanga pam fe mun kuno, te ka pa kuno ni pana kuno bi pa chifla. Voilà. Tu vois? Jana diga ere sababu yo. Bamano ko jibolin te ka che. Ko la chena ka ba. Fe mun chena, o de jibolin te ka che. Mais bamano ko ji ka bon akafne flera ka chi. Awo. Ay bokoro do. Ni flenchira ji wora se ka ka bli ni ji bona ni flentura ab se ka mo wora nye ko jigene na chelen te kele ya jigene ga usana chen abone na jigene am se ga si kanje ab se ga ni amba ku jeni muye ko flen na kira abikala nani daga chira bana peu peu yero flen se ka kala daga e boko do chira ko banewu donc ko fana bi takama nyongo ve mu te kele de Flé ani daga o ye gadogo muso ka baramina ye mais ni daga ni flé ngoni jira butana e kala liyo mais ni daga jira bo fli ko fe fendo be no bana ban o bo ko bani ode gnye ode munye iba do ko demisen ani chokoroba ode flé ani daga de chokoroba akara chogo akorla chogo na fa bala ya fam demsen jogo nafa shita la ni korobara demsen jogo ma korobala de nafa shita demsen jogo ni mak ni kere ma koroba wa ya famu ma koroban hakli sigini jogo nyuma deke demsen yani cheni ni pressé mais ka demsen jogo ni ko jogo kele butugu fo chokoroba yala iti yede
o mai to mai o mai o de mo ko o koroya ye nyama joy dem sen e cheni o de kama tumo dole ko chokoroba mu nyina ko lu temene dem so yafe o de ni parce que ni chokoroba dem sen ya cheli sugulo kule bu bo wa kama lu dun temene o fe donc mo la nyina de an temene o fe ma tike ma koroba e ka so be temene dem sen yafe o che ma tike ma sebe ka so me cheli ke temele o na che akwa afo ni dem sen ya jogo bitugu ma koroba ko almami dugutigi sorobe gele o che emuna dem sen o jogo no bitugu ko a responsabilité chama dilo no chama ma bi ukuta soro de ai voilà ku to ka fengala o chama ma nyuma gede mais trale nyefe we redresser aka we récupérer la don voilà alors mba fo bismillah aba ala selini irana aka seli chama irana keneyala ami awa iko gafe mo bo me berema bo me saba ko ni bo ne ko ni fe saba abi wasake bismillah aba biye tarata e namu me kalo kile saba sampa fla le ni muka ani fla leso o fasare ka fasire ale ko ni boro bi akodi esora ale kuma na femi nga o de yi ko seli ko ni kera yera ka fo jamana nyamu ko ale ko ntara seli kene ko ni ka ninka seli ke ni islam to ko ni ko seli ko ni temene ko ka bueno ai la seli ko ke ka ira ka fo ko abi la nyini ko ke malien bela jilen kon ki tege di nyoma wasa gelami kon be ferep se ka soro ala chugumina ale ni fena ira ka foko abe malien bela jilen kon ni fo o ka chesri kon na al no soro gele grente kon tale no ka nyashi mali kon ma sida o kon fe ka bi malien bela jilen kon fo ka wuli ka jola ale no ka chesri ka se ka ni grente ko fo len ka o kun chugumina ale ni fena ira ka foko siga fo ba min kerani o ye assise nationale ko bengera femunu ka olu konnana ko olu kon be da wale ko kulu do rebna sigi senka ni oyi comité indépendant de suivi et évaluation olu ka barakon bena ke bengera minga assise konnana obseka la wale choko mina esor ale ka la selido ali biani esor beto no fe gouvernement nyama no shogel ko kala maiga ale koni tamar konike seli koni hukum konnana kasekata inyada anga jamana nyam ko koro mununi olu koni muso koni be kasekata inyada ka leni ka fulika uye choko mina jaw ko naira ka foko mimetalika tara modibo keta ni ale mali president foloi kon tara o muso koni fe ni kata seli foli koni ke muso fulana fe muso folo ftanyana mariam trawole aya kon tara o fe ni kata seli foli koni ke esor ale ka la selido ali biani esor beto no fe atara chomade atara musa trawore muso fe atara atete muso fe atara wa de president follow o de tabi page follow la ya famu atara ali ismaile muso fe donc atara mu na ngo da fana comment ya etele voilà o tewa okay comme esor fo a kelende fo ay muye amo afana bo da fana voilà alibi yani esor beto nyogon fe sisa metalike premier meni ale barakelo togola do krenkrenen koni yinanta koni mali kon nana olu ko meka bla mina min koni kon nana o de ye ko anga kele ya koni ka anga bulu di ngoma wasa obseka jidi choko mina esor ale ka la selido esor bla ka fe l'indépendant ngota ale ko di ay musa bebi indépendant ale kuma lembe feminka o de ye ko maro kon ma feka bingani wale kon taka nyeshi sanumbola douma wale ko fole kon kera daruka olu fe no kenyeba ale marala yara ka fo mamunu yara kon ko ba feka ni bingani wale kon ke findila ka olu do yara ka fo ko caporal fla garde national kon na la do kon ko ba feka ni wale ko fole ga ko ngal teka kon kera ulaninka ubla findila ka olu yara ka boloka ali bi ani indépendant beto no kon fe indépendant fene kuma leno metalike gelami koni bi ame wakati mina iko sisa mali ale ni seda o moko olu ni nyokonche chamancha fanga ale kuntakala koninga asimi ale la seli konke selu kum konna ka iraka fo kabi mali onka ulika jonu kwa chesri koni fo al nasro nyangili kon taleno ka nyeshi ama ame wakati mina iko sisa indépendant alibi ani abeto nyokon fe politique tombe ni abe fama ko RPM ale koni wele da koni ke ka iraka fo ka be wele ken ke ka nyeshi jamana nyamo ko ni ma ko gela mi be mali ale ni jamana woro olu ni nyon chela ku be anyi du fe ka fere bela jelenke bem se ka ke kilenga choko mina wasa gela mbi abse ka wuli choko mina indépendant ale ka la selu
ko ni dɔ ka ba masa dɔ ka natija l'événement an b'o ta bi o tɛ wa mun ne wele ayi an bɛ événement ta ale fana kumalen no seli kan ale y'a yira k'a fɔ ko seli kɔni kɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ n bɛ tali kɛ Asimi Goyita k'a kɔni ye welewelemada kɔni kɛ ale ni ka ɲini maliyɛnw fɛ ko tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa gɛlɛya min kɔni bɛ yen ni an bɛ an kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ku ɲɔgɔn fɛ cogo min na ale ni ka se ka baaraw kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la l'événement ale ka laseli don ale y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko Yirima fo ka taa se Ɲaso ale ni Sebe ale ni Sobo fo ka taa se Togoro ko an ka finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ bamanciwale dɔw kɔni dagayɔrɔ kɔnɔna ni dugu kofɔlen olu la l'événement ale ka laseli don hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko kulu dɔ kɔni bɛna sigi sen kan kulu min ni a fanba bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ société civile mɔgɔw ye o de hukumu kɔnɔna la ministre min ni ale ɲɛsinnen don mara cɛbɔli koyaw ma ni o ye colonel major Ablaye Mayiga ye ale laseli kɔni tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka kangarimada kɔni kɛ Amani Ture ni bɛɛ b'a dɔn serifan ale ka kulu kɔni ye l'événement an bɛ saloli kɛ n'ale ye tubarikɛla an b'a kuncɛ n'o ye ko seli kosɔn gafu caman bɔ e côté e de côté dɛ ne fɛ ko ni saba kɔni alhamdulillah n'i y'o don kɔnɔ u jɔyɔrɔ fa ne kɔni dɔ ka ba masa dɔ ka na i bɛ yɛlɛ mun na mun na i bɛ yɛlɛ o la ayi n'an bɔra an tɛ nin ka min jaabi n'an bɔra an tɛ i bɛ jaabi ayiwa d'accord i kɛra ɲare seli kɛra mais an bɛna nin fana an bɛ seli nin fana an b'o sɛbɛn an ka gafew la dɛ jumɛn Asimi ma taa misiriba la a selila Bale de la Salo a taara misiriba la u tun b'a fɛ k'a kantigɛ aw b'a fɛ k'a kantigɛ ɲinan a ma taa ayi dɛ ɲinan olu ye seli kɛ palais yɛrɛ kɔnɔ donc an b'o sɛbɛn o fana a dama kibaru de don don dɔ an bɛ se k'o fɔ fɔlɔ k'o ye Ala nɔ ye filanan o ye yɛrɛ nɔ ye dɛ a korokotora kantigɛli la n'a bɛ se ka taa o ka garde renforcé k'a to yen ayi parce que laada don an ka laada la président seli o seli a bɛ taa sigi misiriba la Ala bɛ fan bɛɛ koyi est-ce que t'o la a ka ɲi ta donc ale bɛ fana o kɔni ayiwa d'accord a ka ɲi ta a ka to kuluba ye a ka to kuluba kuma caman tɛ min na a k'a kɛ yen a k'a kɛ yen ayiwa tubarikala a kɛra yɔrɔ la o a banna donc olu ni premier ministre ni u taara u y'u selila kuluba donc maa mun n'u ka ŋaniya ɲugu b'u kɔnɔ sera u ko a ye to ye an kɔni bɛ sanfɛ a banna donc an b'o sɛbɛn an ka anal la premier ministre fana a ye mun kɛ an b'o fana sɛbɛn parce que ale wulila a ye mɔgɔw sɛgɛrɛ k'u taama mais taama fila m'o ye dɛ jɔn ta ne kɔni bɛ fila ye jɔn parce que a taara Musa Traoré fɛ a taara Mɛrɛn fɛ Mɛrɛn yɛrɛ bamuso sara Ala ka hinɛ la a taara IBK fɛ o tɛ wa a taara Modibo Keyita fɛ a taara Soumaïla fɛ a taara Daba fɛ a taara Hamadu Diko fɛ ne y'o ye mais ne m'a ye yɔrɔ fila Alpha ni Jɛnkunde fɛ ne m'o ye ne kɔni m'o ye ne ka jateminɛ ne m'o ye fo n'a taara bi u n'u m'a fɔ sinon ne kɔni m'a ye télé la ne kɔni m'o ye télé la o kɔrɔ ale don hakili na parce que an kɔni bɛ k'o de ɲini n'a ko président kɔrɔ kɔni n'u fana ye président kɔrɔ Alpha ye président kɔrɔ ye fɛn ye président kɔrɔ ye a fɔ cogo di Jɛnkunde mais a taara Aya fɛ yan Aya non a ma taa Aya fɛ Aya fana président non an ma se Aya ma fɔlɔ an bɛ se ninnu ma fɔlɔ an ma se Aya ma fɔlɔ donc ni fila ne kɔni y'a kɔrɔsi a ma se i y'a dafa sabanan mais n'i bɛ taa i b'a ta bɛɛ la voilà o ye ne ka hakilina peut-être que a bɛ taa bi n t'o dɔn tiɲɛ la ni kɔni y'a daminɛ i ka ɲi k'a bɛɛ kɛ o ye ne hakilina ye ne ye mun ye normalement voilà parce que n'i b'a fɔ réconciliation nin tɛ faamuya quoi mɔgɔw bɛ taa to miiri la est-ce que fɛn dɔ t'u ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ miirila o de la o de kama ne y'a fɔ n m'a fɔ gansan ne m'a ye ou peut-être que a taara u m'a bɔ fɔlɔ sɔrɔ t'a la kɔni m'a ye n'a k'u taara u b'a bɔ voilà ayi mɔgɔ i b'a sɔrɔ baara cayara n t'o dɔn a bɛ bɔ ayi ni fɛnkɛ ni événement modèle tantôt a tɛ tigɛ a tɛ tigɛ donc o ye ne ka kɔlɔsi fila ye Asimi selila Palais la ale taara yan fɛ ni fila m'a ye mais ne kɔni b'o sɛbɛn dɛ parce que ni fɛn kɛra n b'o sɛbɛn i ma n'i y'a ye n bɛ foli b'ale n b'o sɛbɛn de a sɛbɛn don wɛrɛ n b'o fɔ o denmisɛnnin ye maintenant seli kɔni kɛra ka ban bamananw k'o dɔn bɛɛ ye dɔn mais ko seli dɔn tɛ dɔn gansan ye mun na n bɛɛ de ɲininka sisan mun na seli don bɛɛ parilen don bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ kɔnɔ falen don o de y'a to u b'a fɔ ko seli tɛ don gansan ye o de ko seli sinon ko dɔn bɛɛ ye dɔn ye
donc mais seli don konte don gansan ay fiyewu et puis fendo be ke mo fo de o cogodi fengelen bora a ni ma yoro mo fo o jume seli ni ma yoro mo fo de o te dumuni ya ay kana mbla kuma na ya mi ba kuma de seli ni ma yoro te dumuni de seli ni ma yoro jume fen fla bala o de a ja yoro ka te ma beka ambi ñogon takama ka ta ñogon somogo ambi ta foli ke folo sigida foli ambi ta somogo fo Botaya. Avec ça, on fait mon abi ñokoy. Après ambi ya fa deli ñogo ma. O sel don dron ibay ma fla muti kele bu soke ko mo ñogo feke ya fa deli. Sel don tola be ba ke dusu bay de bi ya dan te. Ama kuma fent kuma be be sel do bébé fara ni fla mo fo ni de a kolma yoro yo. Botewa. E no bana asabana ajaye muye dem sembi yala ke mo fo. Mais sisan denmisɛn y'a kɛ garibuya ye an ko fɔ de fɔlɔ garibu an bɛ taa kunda kabila kunda bɔnsɔn kunda terikɛ kunda fa terikɛ kunda mais sisan denmisɛn y'a kɛ hali u t'i dɔn dɔw yɛrɛ bɛ tunu dɔw yɛrɛ bɛ tunu parce que u b'o kɛnɛ u b'u t'o kun fɛ u b'u ta kun yɛrɛ u t'u dɔn u tɛ sira dɔn u tɛ se ka segin so donc fo mɔgɔw an ka segin an ka laada ma seli ye laada ye foli ye laada ye mais an kana kɛ ka denmisɛn to u yɛrɛ ma ka taa denmisɛn fitinin b'u ye. Est-ce foli ko yɛrɛ tɛ ka nɔgɔya téléphone SMS ni ta dɔ ko non tɛ a ma nɔgɔ dɛ téléphone ma fɛn dɔ ye caman ba bɛ ka kɛ téléphone sisan dɛ n'i y'a ye téléphone b'a la o ye sinon i muso somɔgɔ i bɛ taa i ni muso bɛ taa o mun ne téléphone ci nkalon don an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de i ni muso cɛ aw bɛ taa mun ne t'u wele téléphone na mun ne bɛ yɛlɛ ayi foyi téléphone ma nɔgɔya a bɛ nɔgɔya waati min a b'a fɛ ka nɔgɔya sinon a ma nɔgɔya a bɛ taa de o ye cɛ ka i b'i muso ta ka taa duba la o ma téléphone m'o nɔgɔya dɛ parce que o ye wajibi ye i b'i muso ta a bɛ taa buran na a bɛ taa foli kɛ o téléphone tɛ se k'o kɛ dɛ n'i y'a to téléphone a bɛ kɛ malɔnkɔlɔn ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la voilà n b'a fɛ k'o dɔrɔn de fɔ bi buran foli kɛ ni téléphone ye o tɛ ne m'a fɔ téléphone ye nɔgɔya wa ayi n ko téléphone ye caman bɔ a la donc sisan i y'a faamu kosɛbɛ donc n'i y'o don an ka to ka to ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn bɛtɛbɛtu an kana to téléphone na an ka mɔgɔya sa parce que téléphone y'an ka mɔgɔya sa pe i y'a mɛn wa o dun man ɲi an k'a to an ka laada an k'o kɛ an ka taa ɲɔgɔn fo an ka ɲɔgɔn taama an ka kɛ ɲɔgɔn balima ye an ka kɛ ɲɔgɔn teri ye an ka kɛ ɲɔgɔn somɔɔ ye an ka kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye o de ka ɲi parce que n'i y'i sen ta ka taa maa fɛ fɔ a kumana yan o ka ɲi téléphone i bɛ se ka wele an na ça va bonne fête a t'a dɔn n bɛ cogo min na mais n'a taara ma a ye ne bɛ cogo min na tɛ cogo min na a b'a dɔn o tɛ wa voilà n b'a fɔ i ni ce ala k'an ka seliw caya ka hamina ko nɔgɔya ka garisɛgɛw foni ka jamana basigi amin kanbɛn merci